clair, j'attends que le président de transition Traoré puisse s'exprimer. Kata tigɛdi ɲɔgɔnma sɛbɛn min bɛ Faransi ale ni Burkina Faso cɛ fulancɛ fanga ɲɛmaaw ye kalo kelen di Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min sigilen don Wagadugu kanbɔnsen kin kɔnɔ ko olu ka jamana bila nin lon nataw ra. Ni laseli dira ka bɔ Burkina Faso ka kibaruyaso dɔ ma min ye agent d'information de Burkina ye ani a tibitibira ka bɔ gouvernement ka dalaminɛ fɛ Emmanuel Ouédraogo. Cette dénonciation est dans l'ordre normal des choses. Anu ye bɛnkan dafe min kɔrɔbɔ o dangani no sabula Faransi ɲɛmaaw y'a yira tuma bɛɛ ko olu bɛ jamana kɔnɔ Burkina Faso ka labila ani Burkina Faso ka latigɛli ra. Tiɲɛ no Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min bɛ Wagadugu o bilani no an n'u ka welekan de ra. O le kosɔn faamuyali wɛrɛ taara ni min ye ko ni an n'u ko don min na u ka se ka wuli ka bɔ an ka jamana na u ka sɔkɔ o yɛrɛ fɛ yen. Ɲɛtaga min bɛ anw ka fulancɛ fanga na bi o ye ko Burkina Faso denw yɛrɛ de kan ka se ka o yɛrɛ saraka ka se ka u ka jamana lankanaya ani k'a basigi. Le sacrifice pour la libération de notre territoire. K'a fɔ ko Faransi ka sɔrɔdasi jɛnkulu min Wagadugu ale ka jamana bila o ma kɛ ko balini ye fasodenw fɛ. Do Pascal Sesuma ale ye politikiman dɔ ye. An kɔni y'a mɛn ko Burkina ka ɲɛmɔgɔw n'u ye fanga ta sisan de u ko u tɛ Faransi ka militaires fɛ yan Burkina Faso tugun. U b'u ka sira kan de kɛ. E ye fanga ta e ko militaires fɛ e ka jamana kɔnɔ wajibi le ye u bɛna ta ka Faransiw gɛn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka na u ka place ta ni ne ma lara u bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye. Lɔnnikɛla wɛrɛ min ma sɔn ka tɔgɔ fɔ nka a bɛ lɔnni kɛ jamana fila ka bɛnkan sɛbɛn kow kan ale ko fo sigi ka fɔ tun ye ka sɔrɔ yanni nin latigɛ nin ka taa. An bɛ papier signé n'o ye ka nafaba d'o ma bi an ye ko tulon damandaw la a t'o wele an ka sigi tuguni ka kuma n'an m'o fɛɛrɛ ɲini o ko ka taga o ka taga de u taga kan ɲuman kan n'o sɛbɛn b'a ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilina jigira Burkina Faso ni Faransi tun ye o tigɛnɔ bila sɔrɔdasi bɛnkan sɛbɛn gafe dɔ kan san 2018 tɛmɛnen. Fulancɛ fanga ka ministiri dalaminɛ Emmanuel Ouédraogo y'a jira ko ni gafe ni latigɛ 17nan bɛ se k'a jira ko Burkina Faso bɛ se ka nin bɛnkan sɛbɛn nin kɔrɔbɔ. O tɛmɛnen kɔ a ko ni Faransi ka finitigiw ye jamana bila ko faso ka yɛrɛkɔrɔsi dugulenw ani finitigiw yɛrɛ bɛna se ka o jɔyɔrɔ fa min bɛna se k'a to olu tigɛli ɲɔgɔnma bɛ jamana basigi. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.